sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ aw sɔgɔlen ko radio Mandi la n'o radio Fréquence 93.8 kunnafoni a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kaɲa 7 ka taa bila kaɲa 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a na bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa i ni sɔgɔma awa ni sɔgɔma ko basi tɛ an bɛ Ala fo ka barikada kosɛbɛ bi jumadonya ba in na uzukalo tile 20 awɔ san 2021 halisa kɛnyɛrɛ radio sabanan ale kunkan don n'o o ye siniɲɛsigi ani ɲɛtaga radio kunkan ye fréquence 3 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'an ye kɛnɛ sɔrɔ siga t'a la radio fréquence 3 Keriba 93.8 kosɛbɛ Keriba facilité sɛbɛnw ye min dama awɔ an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛla minnu seere awɔ ninnu ye kunnafoniw ye an bɛna an da don minnu na ka walawala ni Ala sɔnna limana k'u ka tata sɔrɔ a la yan'an ka maa welele bi sɔgɔmada in na awɔ Sidi Lamini Danbele monsieur le maire yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ awɔ Keriba bada an ti don abada kosɛbɛ f'an ka dugawu k'an ka jamanaba in ye awɔ Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo ni sago jugu sago Ala ka jamana in kɛ jamanadenw sago ye dɛ Ala ka kɛ maliyɛn yɛrɛwolow sago ye Keriba jamanaba in kun Maliba bi Mali silo Mali kosɛbɛ Ala k'an bɔ ni gɛlɛya amina rabi a se bɛ Ala ye a se bɛ masaba in ye a ka masaba birifani a k'a fɛnsɛ an ka jamana in kan ten amina rabi a ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ amin Silamɛw tora misiri la kosɛbɛ chrétiens tora église la bɛɛ wulila bi ko se si t'an ye kosɛbɛ se t'an ye bi se t'an ye sini Ala k'an bɔ a ka Ala yɛrɛ kama a k'an bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ amin adamadenw dɛsɛra o kɔni adamadenw dɛsɛra kosɛbɛ mais a se bɛ Ala ye awɔ kɛ an ma jigi tigɛ Ala la kosɛbɛ ɲinan san fɔra cogo min Kalila Ibrahima ka san awɔ san dumanba Ala k'a jan bɛɛ la min ye kalo k'a fɔ gɛri banbaliw ye juguya banbaliw ye k'a caman bɛ ban nin san in na Ala k'o k'an ta fara o kan yarabi Ala k'an ta fara o kan Ala k'o k'a ka Ala yɛrɛ kama bidon barika juma lihɔrɔma sali ala alehi salatu ba Awoyi Tarawele i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa kana Keriba Samake Yusufa n bɛ n bolo bin ka cun o bɛ bɛn facilité sɛbɛn n bolo ɲɛfɔlɔ bi sɔgɔmada in na le forum awɔ a ka bi bɔli facilité sɛbɛnba Buba Sangare fulakɛ Keriba a ko min ye bi awɔ i ka dɔn a bɛ waati jan bɔ bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ awɔ jamana bɛ maa fila min n'olu kamankɔrɔ bi n'o ye Sukɛli Kokala Mayiga président Asimi Koyita a ko bi wulikajɔ a bɛ jamanadenw da koyi a bɛ bi i ka dɔn k'a fɔ maa caman da maa minnu n'olu ma jateminɛ kɛ jamana in na de wa ale ma dɔn koyi Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ société civile kunda bi a bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ regroupement kunda Keriba maaw ka wulikajɔ o bɛ ka caya bi dɔɔni min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition ye kalo 18 min dira ko ka dɔ da o kan Keriba facilité sɛbɛn ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ fulakɛ ye a ko ale ma ban koyi mais i ka dɔn k'a fɔ transition kalo 18 kalo 10 kɛra mun de la jamana kɔnɔ a b'a yɛrɛ ɲini ko la koyi kalo 10 an y'o kɛ kaban an y'o kɛ mun na k'ale b'a yɛrɛ ɲini ko la koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen fɔlɔ n'o ye président Bandaw ye ka taa se Mukutari walima Keriba k'u ma foyi kɛ maliyɛnw b'u bolo jɔ min na koyi k'a fɔ ayiwa transition dɔ kan ka fara kan k'a da nin de kan koyi Keriba Samake a k'o kɔfɛ min ye Sukɛli Kokala Mayiga a n'a ka président bi ni jamana kalifalen ni jamana b'ale bolo bi n'o ye Asimi Koyita ye a ko bi Keriba u ye mun kɛ kalo 3 kɔfɛ
maa b'i bolo jɔ min na k'a fɔ nin kɔni kosɔn transition a kan ka taa ɲɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin ye labɛn ye labɛn min n'a b'u Kamankɔrɔ a mɛnna koyi a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ CNSP a membre kɔrɔw keriba ni u ye fanga sama tuguni koyi ka bɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Bandaw ani Mutari Wali bolo keriba ko labɛnw kun don koyi ko labɛnnen don k'a fɔ transition olu natuma u ye min fɔ n'o ye san 3 ye n'o tun b'a fɔ CEDEAO la CEDEAO ban'o ma diɲɛ ban'o ma a k'i k'a dɔn k'an b'a fɛ k'an kun da o de kan koyi sabula keriba a ko min Asimi Goyita ye ka taa se Sukɛli Kokala Mayiga k'u ma baara foyi bolo da baara min ni maliyɛnw bɛ se k'u bolo jɔ a la k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kan koyi keriba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye baara ye n'o kɛra awa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ de b'a laɲini yɛrɛ tɛ koyi a bi kɛ jagoya ye jamanadenw kan ko dɔ ka fara transition kan koyi sabula baara min bɛ kɛra an m'a nɔ ye keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi jamanaden kelen na yala fɛn sera ka bɔ an ka gɛlɛya la wa nin transition yɛrɛ kɔnɔna la ni fɛn min ma fara kan k'o ma bɔ a la koyi keriba Samake a ko dun ka fa o bɛ nin ka dɛsɛ an ka jamana kɔnɔ koyi an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa minnu n'olu bɛ dumuniko 3 kɛ tile kɔnɔ a ko an b'an bolo ɲɛsin yɔrɔ jumɛn na bi k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ an ka jamanaba in kɔnɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan bi ni lakana bɛ yɔrɔ min na dɔɔni n'o ye faba ye keriba ko hali dumuniko 3 k'o ka gɛlɛn maliyɛnw ma kosɛbɛ keriba Samake sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sangarekɛ a ko min ye transition daminɛ fo ka taa se bi ma keriba maliyɛnw tun ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya kun nana koyi sabula kumakan minnu bɛ b'u da kumakan belebelew don koyi ko ne ye président Bandaw ale sigi waati fanga la keriba n'i y'ale ka kumakan jateminɛ i b'a fɔ ko nin kɔni nin ye tare ye koyi baarabaw bɛna kɛ k'a tora kuma mugu in ma koyi kalo 7 kuma mugu in tagali ka segin kuma mugu in foyi ma se ka kɛ min b'a yira jamanadenw na k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛta a bɛ nin transition kɔnɔ koyi a ko olu cɛla ka bɔ yen ka na ni maa min ye n'o ye Sukɛli Kokala Mayiga ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sukɛli Kokala Mayiga depuis a taara jɔ CNT kɔrɔ keriba k'a ka programme di a ko programme nin ko a ye maliyɛnw diviser koyi o bɛ kɛ sabula programme min don a ko nin tɛ tile 2 programme ye dɛ kosɛbɛ maa min ka baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kalo 8 a ko nin t'o programme ye dɛ a nana ni programme min ye keriba ko nin programme gɛlɛnba ye jamana in kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ lakana n'o y'a programme fɔlɔ ye keriba ko lakana ko ale yɛrɛ kɔni a ɲɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ de koyi Mali fantan 4 ko lakana tɛ fansi bi hali an ka faba kɔnɔ Bamakɔ maaw jatigɛlen maaw sirannen don an b'a kɛ di bi a bɛ laban cogo ji a ko maa si t'a ɲɛ dɔn keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ lakana kɔfɛ awa programme tɔw la keriba Samake ko min ye i ka dɔn k'a fɔ élection a bɛ organiser cogo ji sabula i ka dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi hali sa bɛn ma kɛ élection yɛrɛ taabolo la koyi a bɛ kɛ cogo ji yala a bɛ organiser ministère de l'administration territoriale de fɛ wa a bɛ organiser CENI de fɛ wa a tɔgɔ de organe unique min b'u da bi o don wa DGC ko don wa keriba a ko hali bi mɔgɔ t'i bolo ɲɛsin yɔrɔ kelen ma abada k'a fɔ gouvernement yɛrɛ bɛnna o kan k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye lakana ye keriba ko ka gɛlɛn bi kosɛbɛ accord d'Alger keriba a da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na yala maa bɛ se k'a fɔ bi accord d'Alger depuis ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Sukɛli Kokala Mayiga nana ani Asimi Goyita président ko accord d'Alger k'an ye ɲɛ kelen sɔrɔ a la wa accord d'Alger nu kuma bɛ fɔla su ni tile k'an ye ɲɛ kelen sɔrɔ a la wa dɔ ko k'a fara k'a fili dɔ ko chiffon don dɔ ko k'a lajɛ intelligemment keriba dɔw fana ko k'a appliquer à l'intégralité n'o ye sema ni plateforme les accidentels keriba Samake a ko n'i ye ninnu ta ka jateminɛ a ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi maaw de wulilen don bi koyi jɔn de bɛ ka ninnu maa kɔrɔkɔrɔma don keriba ko ka dɔ fara transition kan a bɛ fara ka nin kan de a y'o fɔ an ye mun kɛra n'an bɛ se ka dɔ fara transition kan mun de bɛ ka kɛ n'an bɛ se ka dɔ fara transition kan ɲininkali b'o de kan parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bolojugu bɛ ninnu jugu
bolojugu bɛ ka ninnu kɔkɔrɔma don bi koyi yaasa transition awɔ i k'a dɔn k'a fɔ colonel minnu n'u ye coup d'état kɛ olu na tuma u ye min fɔ Kɛlɛba ko maa kana ɲinɛ a la koyi olu tun ye san 3 de demandé o san 3 ma gɛn Kɛlɛba k'an b'o sira de kan koyi foyi tɛ ka kɛ di ko k'a la an bɛ taa an bɛ segin foyi tɛ ka kɛ min b'a jira k'a fɔ ko transition ko ayiwa 18 mois ko o bɛ teli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin maa ninnu yɛrɛ ye Kɛlɛba n'o ye jamana marabaaw ye bi ko u yɛrɛ bɛ yɛlɛmisɛnnin k'a jukɔrɔ koyi 18 mois wa awɔ an b'o 18 mois don transition 18 mois an bɛ délai respecté mun de kɛra min b'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka respecté mun de kɛra min b'a jira k'a fɔ k'a kan ka prolonger ɲininkali bɛ kosɛbɛ parce que nin sɛbɛn ko min ye ayiwa fulakɛ ye a ko n'an m'an kɔlɔsi a ko min ye nin transition in ye Kɛlɛba dɔ farala kan o dɔ ma fara kan o a ko ça va finir dans la désillusion a laban a bɛna k'an ma ayiwa jigitigɛ ye koyi Ala k'an kisi o ma Fazili a y'a sama ne ka bɔ le forum kɔnɔ a ka bi bɔli Fazili sɛbɛnba Buba Sangare an ka foli b'a ye kosɛbɛ Isufa an bɛ taa lakanabaliya an bɛ taa ale bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Niger ani Burkina nin ye jamana 3 min ye ninnu ye Sahel jamana 3 min ye n'u tɛnkunnen don ɲɔgɔn na Isufa an ta kɛra sɛgɛn dan ye koyi n'i nana Mali kɔnɔ kabakoko don n'i taara Niger o kelen don wa Burkina o kelen fɛnɛ don Isufa nin ye le pays ale ka bi bɔlen ye min ye Ibrahim Jara ale ye kalanden ye le pays kɔnɔ a ka tɔmɔniye nin ye k'o di an ma koyi a y'a jira k'a fɔ ko k'a ta utukalo in tile 4 na fo ka n'a bila utukalo in tile 19 na Isufa ni jamana 3 in an bɛɛ bɛ ɲɛji de la koyi n y'a fɔ cogo na Mali Niger Burkina ka sababu kɛ lakanabaliya a ɲɔ ɲalen don ni min tɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ a la a y'a jira k'a fɔ ko k'a ta utukalo in tile 4 na ka n'a bila tile 19 na Isufa ko maa 165 olu de bɔnɛna o ni la ka sababu kɛ banbaganciw olu ka waleya ye k'a ta ka ɲɛsin fasodenw ma o maa 165 ni Isufa sɔrɔdasilakaw b'o la wa sivililakaw fɛnɛ b'o la koyi Isufa a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ni a bɛ ka mɔgɔw siran nin faso 3 in kɔnɔ o ye Isufa nin pays Sahel 3 nin a ko dɔ de bɛ ka fara jatigɛwalew kan dɔ de bɛ ka fara maafaw kan sivililakaw yɛrɛ ni olu ta ka jugu n'a a bɛɛ bi Isufa ko nin ko in ko fɛrɛ kan ka kɛ a la koyi a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛmaa bɛɛ bɛ nin ko nin kalama koyi i janko kunnafoni kunda bɛɛ bɛ nin ko kalama ko mɔgɔw kan ka wuli k'u jɔ ka nin jamana 3 in k'u dɛmɛ koyi bingani laban 2 min yɛrɛ kɛra kɔsa in na o sɛbɛkɔrɔ juguyara koyi u bɛ maa minnu wele nin ko olu ko terroristiw Isufa u ye nin waleya minnu kɛ Niger Burkina ani Mali kɔnɔ ko a kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara koyi u tɛ ka denmisɛnw to yen u tɛ ka an balakaw to yen wa u tɛ ka finitigiw yɛrɛ fɛnɛ to yen a kɛra yɔrɔ minnu na Isufa u ma maa to yen koyi tarata utukalo tile 4 Isufa min ye Burkinakaw ye olu ta a daminɛna ye Isufa u ye maa 30 u y'o faga u bɛ maa 165 in kɔnɔna la sɔrɔdasilakaw b'o la wa sivili fɛnɛ b'o la u donna komini min kɔnɔ ni o komini tɔgɔ ye ko Marikoyi Isufa yen fɛnɛ ta o juguyara koyi o bɔlen kɔfɛ sa utukalo tile 9 tɛmɛnen maa 40 bɔɲɔgɔnko u ye olu bɔnɛ o ni la Isufa o fɛnɛ kɛra Mali ale woroduguyan fan fɛ ka sababu kɛra dugu min na o dugu tɔgɔ ko Karu ani Wataguna ka fara Dawute Gɛfu kan Isufa u taara binganiw kɛ yen u bɔlen kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kɔrɔ Isufa u ye bingani wɛrɛ kɛ maa 37 olu bɔnɛna u ni na koyi denmisɛnninakaw ni an balakaw olu de ka ca o la kosɛbɛ o kɛra Maliba yɛrɛ kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Tilaberi ale ni Niger fan fɛ kɔni Isufa o ko in ko ninnu fara ɲɔgɔn kan Isufa ko k'a jateminɛ koyi maa 47 olu fɛnɛ nana bɔnɛ u ni la nin kalo in tile 14 na o kɛra Dori Arbenda Burkina mara la Isufa ni bingani wale ninnu a ka ca ko camanba de fɔra ko la koyi laban min o yɛrɛ kɛra kunun ko
Isufa o fana o juguyara koyi kunu alamisa sɔgɔma u binna an ka golo masirilen tabaw kan opération Maliko maaw kɔni o embuscade n'o kɛra Boni Douanzan mara la Isufa o fana o juguyara koyi nin ye tɔmɔni ye tɔmɔni min ni ale kɛra Ibrahim Jara fɛ yɔrɔ kunun ta maa 11 olu de bɔnna u ne la fini kunda maa caman banana olu taara ka taa n'olu ye Boni ka taa n'u ye furakɛli la le pays ale ka bi bɔlen nin y'a fɔ cogo min na fasiri a sɛbɛnbaga o ye Ibrahim Jara ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ lakana an ka jamana kɔnɔ baara don tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛn bɛɛ bɛ hami ni mun ye bi lakana kosɛbɛ an bɛɛ bɛ jɔrɔ ni mun ye bi lakana kɔni l'insécurité kosɛbɛ an ka fɔ si la ko jamana fantan naani bɛɛ lafiya tɛ maa si kan ayi hali faba kɔnɔ yan Bamakɔ yan bi kosɛbɛ adamadenw jɔrɔlen don haminen don wa i tɛ dɔwɛrɛ si man ka politique mɔgɔw da yan élection maaw bɛ ka faga dɔrɔn u da wagalen don nafoloko ɲɛɲini na ne hakili la ni jamana bɛ nin gɛlɛya sugu kɔnɔ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakili kɛ kelen ye fagali bɛ se ka dabila cogo min jamana kɔnɔ adamadenw bɛ se t'u ka va et vient kɛ cogo min u t'u ka mago ɲini kɛ cogo min jamana kɔnɔ lafiya la ne hakili la kɛlɛ kan ka k'o de kan kosɛbɛ u t'u sigi u tɛ wuli ka jɔ u tɛ wuli ka kuma o kuma la dɛ fɔ ni ko nin dɔw kɛra a lajɛ Asimi ka discours la u nana wuli ka kumaw caya yanni Asimi ba ka discours kalan fasodenw bɛ ka faga a tɛ wuli ka jɔ kɛ o nin ye tiɲɛ ye an ka fɔ si la koyi kosɛbɛ Keriba Samake Isufa parce que Elisabeth n bɛ n bolo munumunu ka cun ka bɔ n'a ye koyi o bɛ bɛn l'indicateur du renouveau a ka bi bɔli Fasili sɛbɛnba kojugu kɛlɛba Keriba a y'i bolo ɲɛsin a ma koyi a ko cogo di a taara min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka ba Maliba kɔnɔ a ko an yɛrɛ de kɛlen don an jugu ye bi koyi sabula Keriba a ko bi min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wale minnu b'an kan yan n'an k'u ma ko guerre asymétrique Keriba jamana in kɔnɔ a ko ja an yɛrɛ de bɛ ka tasuma don k'a fugu koyi k'a tasuma fiyɛ yaasa a ka ɲaga an da la a ko munna a y'o fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi kɛlɛkɛminɛn minnu n'a bɛ nin banbagaci wale maaw bolo a ko ko a caman fana bɛ yen nɔ an yɛrɛ ka golo masiri sababu b'o feere u ma koyi kosɛbɛ an da sera wali Lisiba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye 16e arrondissement ye ani a ɲɛma n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ commissaire Yaya Keriba ko a n'a ka jama k'u wulila ni ka ayiwa gɛrɛntɛ da maa dɔw kan koyi Yaya Danbele Keriba Samake a ko a n'a ka cɛlenw Keriba k'u ye labɛnw sabati min ye i ka dɔn k'a fɔ commune 5 kɔnɔ Keriba Samake ka gɛrɛntɛ da maaw ka maa minnu Keriba n'olu de bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marifa feere la ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marifa u b'a feerela ayiwa autodéfense ma cogo min a bɛ feerela jalisiw ma ten banbagaci wale maaw kan Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a k'u y'u bolo da ayiwa maa dɔ kan koyi n'o ye Sisupe ye ɛni Bari Keriba k'u ye nin minɛ commerçant don ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ Pelengana Segu kɔrɔ koyi Keriba a ka réseau a fɛnsɛnlen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo ka na réseau warakata k'a don Bamakɔ yan Keriba Samake a k'u ye ayiwa i bolo da nin ka min kɛ a ko nin tɛ daga grinda ye koyi n kelen tɛ marifa ninnu a bɛ bɔra kaburali dɔ yɔrɔ koyi kaburali ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ Seware Mopti k'i ka dɔn k'a fɔ kaburali fana a bɛ Yaravi Tayila de ka bɔ Bamakɔ yan a bɛ bɔra min militaires kunda par des armes militaires de l'armée nationale Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko commissaire ko a ko nin tɛ baasi ye nin diyara n ye nin sa an bɛ nin fɛnsɛ fo k'a maa bɛɛ lajɛlen ye ko ka bolo da o kan koyi Keriba Samake a k'u ye ni kamalen cɛ kamalen min n'ale ɛni Bari ye ka taa n'a ye ayiwa commissariat Keriba Samake a ko min ye Bari ye ale ye maa dɔw kofɔ i ka dɔn k'a fɔ o welela joona a ko n balimakɛ an kɔni an bɛ
bɛ marifa ɲini na koyi anw bɛ ayiwa e ka dɔn k'a fɔ PM ɲini na an ye autodéfense ye an ye dialyse ye koyi a ko a kɛ dialyse ye wa ko yɛrɛ de ka di n ye sabula nafolo b'aw kun a kelen kelen aw b'a san 3 millions 500 marifa kelen Kiriba a ko yɛrɛ de ka di i ye koyi commissaire n'a ka cɛlenw u ye bɛnbɛnbɛn siri sa ka wari labila a ye an kɔni mago bɛ caman la koyi hali ni 30 b'i bolo an b'o fɛ 3 millions 500 a caman b'an bolo yan u yala nata Kiriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin kamalen kɔfɛta ye a ko nin tɛ baasi ye koyi aw bɛ min ko an ko yɔrɔ man jan e tɛ Tour d'Afrique dɔ Bamakɔ wa a ko n b'o yɔrɔ dɔn o tɛ yɔrɔ dogolen ye o a ka ɲuman sɔrɔ tout de suite i ka nafolo mugu bɛ compter k'a d'i ma Kiriba a ko min ye commissaire ye a n'a ka cɛlenw u ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ garan dasa awa kamalen nana koyi paraka nka 3 millions 500 caman marifa min bɛ n bolo wa a ka ca 30 ye koyi an bɛ se ka n'u bɛ se joli la de hali ni camion fɔlɔ a b'ale kun 3 millions 500 para Kiriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commissaire Yaya ye a n'a ka cɛlenw Kiriba k'u ye tɛgɛ da nin kan koyi tɛgɛ da ka yɔrɔ min a ko a kala kɛ nin cogo la koyi ne kelen tɛ koyi a commencé maa tɔgɔ fɔ o la min ye i ka dɔn k'a fɔ a ye maaw ko fɔ awa marifa yɛrɛ b'olu kun koyi olu n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ka yala de Bamakɔ kɔnɔ u bɛ kɛlɛ ɲini na Kiriba a ko nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ bɛ t'i ɲɔngiri maa kelen de kɛrɛfɛ koyi n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Kaburali ye armée yɛrɛ kɔnɔ min bɛ Seware a bolo ale ka bolofara fana ka ca Bamakɔ yan Kiriba nin ko ɲagaminen koyi e bɛ lakana na jamanadenw an bɛ sɔgɔ nin na cogo di an ka marifa min ni jamana yɛrɛ ba sa ko ka jamanadenw lakala u t'a yɛrɛ sɔrɔ dialyse bolo u t'a yɛrɛ sɔrɔ défense bolo ni nin ma kɛ nin cogo la sa Kiriba a bɛ ɲɛnabɔ cogo a tɛ ɲɛnabɔ Kiriba a ko i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan munumunu kɔnɔna la commissaire n'a ka cɛlenw bolo a ko bolo sera da ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko kan koyi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan bi u bɛ ɲininkali bolo kan min ye i ka dɔn k'a fɔ commune 5 kɔnɔ commissaire n'a ka cɛlenw Kiriba ko ninnu bɛ ɲininkali bolo kan koyi yan'u ka affaire passer sa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a taayɔrɔ yɛrɛ la min ye i ka dɔn k'a fɔ brigade spéciale pour les besoins d'enquête Kiriba a ko ayiwa ninnu bɛ ɲininkaliw bolo la bi garde à vue la koyi yanni ayiwa a ka tɛmɛ maaw bolo maa minnu n'olu bɛ ayiwa n'olu ka baara ye a ɲɛnama ye koyi k'a maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔmɔ k'u bɔ jama cɛla maa jugu ninnu ayiwa Kiriba k'u di fanga ma ninnu ka di i kɛra ka ninnu fana ye kɛnɛ ma Ala k'an kisi Kiriba Fadili Sɛbɛn ko a ko min ye commissaire Yaya yɛrɛ ye Kiriba ko a yɛrɛ wulila k'i jɔ nin ko ɲɛma sabula bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ ni affaire confiée maaw la k'i da ka sunɔgɔ a tɛ abuti ka kosɛbɛ n'i ye ninnu bɛɛ minɛlen bi n'i y'a affaire sera nin yɔrɔ bɛɛ la bi commissaire Yaya ale ka wuli ka jɔ don kosɛbɛ n'i ye nin confié misɛnmanin dɔw la 3 millions 500 o bɛ ko min lafɛ dɔ tɛ 3 4 ɲɔgɔn min na la k'i kɔ don kosɛbɛ ko kɔni ko an m'a ye Ala k'an kisi koyi commissaire tanni nin halisa fo nin ka sama ka s'a dan na Fadili an y'a sama ni ka bɔ l'éducateur du Lolobo kɔnɔ a ka bi bɔli ye a ka taa an bɛ taa Sirabakan kasara Isufa kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulikoro Bamakɔ Kulikoro mara la an bɛ don min na i ko bi dɔ bɛ ka fara Sirabakan kasara ale kan dɔ bɛ ka fara a kan cogo min na min ye maaw bɔnɔlen o ni la dɔ fana bɛ ka fara o kan ten u ye jatew bɔ jate min ni ale bɔra direction régionale de la protection civile fɛ n'o ye an ka lakana tigilamɔgɔ dɔw ye u y'a jira k'a fɔ ko u ye lakɔlɔsiliw kɛ koyi ko min ye mois de juillet ye maa 14 olu de bɔnɛna o ni la maa 14 bɔnɛlen o ni la sa Sirabakan kasara senfɛ maa 400 ani 15 olu banana ko Sirabakan kasara a kɔni ko min tɛ ka fara Kulikoro sira ta kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la ko ka sababuya kɛ juin kalo tɛmɛnen o y'o jateminɛ fɛnɛ maa 13 olu de bɔnɛna o ni na
siraba kasara senfɛ Kulikoro ni Bamakɔ cɛ la ko dɔ bɛ ka fara kan nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye halisa fasodenw k'u hakili to u yɛrɛ la ko ye i presera togo togo ayiwa ni taara dankari yɛrɛ ka ɲɛnamaya la i tɛ fa preseli o bɛ ba in ko ye nin ye welewelema da kan ye k'o ɲɛsin halisa lakanaw yɛrɛ tigilamɔgɔw fɛnɛ ma wulikajɔw ka kɛ bolifɛnbolilaw dɔ ka fɔ o ɲɛna walasa u ka se ka u ka ko tagabolo ka yɛlɛma don a la walasa siraban kasara dɔ bɛ se ka bɔ a la le pays ale ka laseli ni ka bi bɔlen kɔnɔ le pays Keriba an b'a fo kosɛbɛ Keriba le forum ale bɛ facilité sɛbɛn n bɛ n bolo ɲɛsin a ma koyi facilité sɛbɛn ba alde ko ni mali ye sa aya basi tɛ adama jara don a tɔgɔ di abilɛ duguya don Keriba Samakɛ facilité sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goyita a ko a ye degré ta waati in na koyi degré min n'a y'a ta Keriba ko de ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Nɛma Sankara n'ale bɛ ɲɛmɔgɔya la yɔrɔ min na a ko i ka dɔn k'a fɔ Nɛma Sankara k'u ye yɛlɛma don a ka baara la koyi k'ale bolo bɔ baara la ne ka baara ta k'a ɲɛsin ayiwa colonel Adama Jara ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Asimi Goyita bi n'ale ye transition ɲɛma ye k'a y'a bolo bila sɛbɛn min na a sɛbɛn ko bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Nɛma ka poste Keriba ko ka abroger complètement koyi cakɛda min n'an k'a ma ko lutte contre la prolifération des armes légères et des petites calibres Keriba bi a ko a b'a yɛrɛ ɲininka koyi que cache la disparition de la commission nationale Keriba Samakɛ parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa nin commission ye min bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin kɛlɛbolo in kan kɛlɛbolo min n'ale bɛ marifamisɛnninw ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marifa belebelew ko fɔ Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko société civile a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o caman tun b'i yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu in kɔnɔ koyi jɛkulu in kɔnɔ la min ye banbagaci wale maaw ye olu caman tun b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ jɛkulu in kɔnɔ la a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛbaga jɛkulu ye a k'u caman tun b'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ koyi nin ye organisation ye min n'ale tun labɛnnen don yaasa ka dan sigi ka kɛlɛ wuli ka jɔ awa marifamisɛnninw ni marifa kumabaw minnu bɛ yala an ka jamana kɔnɔ awa i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min Keriba ko yala Nɛma Sankara a ka baara a tun t'a kɛlɛ kɛ cogo de la wa walima politiki baara don walima Asimi Goyita a b'a fɛ ka na n'a nɔfɛ maaw de ye y'an ka jamana yɛrɛ poste ɲɛnama bɛɛ awa ko olu don ye koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Nɛma Sankara ye a k'u y'o nkalon ka bɔ yen Keriba ni ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Adama Jara lieutenant colonel a ko k'u tɔmi Keriba Samakɛ a ko yala ɲininkali tɔmi koyi awa poste ko kɛlɛ don wa walima jamana ka ɲɛta kɛlɛ don ale b'a yɛrɛ ɲininka bi koyi a ko ninnu poste stratégique Keriba ninnu kan ka to jamana kɔnɔ awa i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛ sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ a la koyi a kuma fɔ yɔrɔ don marifa Keriba ko marifa ni maa tɛ taama ɲɔgɔn koyi a man ka kɛ maa bolo maa min ayiwa i ka dɔn k'a fɔ o tɛ marifa ko kalama koyi awa n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman tun bɛ fɔ ale jɛkulu in kɔnɔ min bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ adamadenw hakili jigin min bɛ adamadenw u ni marifa cɛ janya koyi Nɛma Sankara a ko k'e b'a dɔn k'a fɔ yala règlement de compte de don bi wa Keriba ko siga kelen don kosɛbɛ ka wuli ka bɔ yen tɛ o fana y'a dama ko dɛ ko dɔ bɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ CNT maakɔrɔw ye a CNSP Keriba ko halisa u bɛ u ma ban jamana in farafarali la wa u ma ban ayiwa u ka maaw bilasiri la jamana yɔrɔbaw bɛɛ kunna bi wa a ko les puces de Kati ko i ka dɔn k'a fɔ a k'u b'a fɛ ka jamana to cogo ji politiquement u b'a fɛ ka olu b'a fɛ ka jamana to cogo ji awa hali n'olu taara u ka maa minnu bilasiri don jamana kɔnɔ awa bɛɛ k'i niyɔrɔ ta sɔrɔ a la wa mugu tila don wa a b'a yɛrɛ ɲininka la kosɛbɛ a ko cogo di a ko n'i y'a dɔn k'a lajɛ min ye transition ye bi u ka wuli ka jɔ a kan ka kɛ bunako ye yɔrɔ min ye o de ye lakana ye koyi jamana fantan naani k'a daminɛ Bamakɔ ka bɔ Kayi fo Kidali jamana fantan naani fo Tawudeni k'a bɛɛ lajɛlen lakana o de kan ka k'u ka kɛlɛ fɔlɔ bi koyi bi awa maa minnu bɛ o ko kunna Keriba k'olu kan ka kɛ maa ye maa minnu
ni jamana kɔnɔ an b'u jɔ kɔrɔlen ko ye u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ olu dɔnnen don mais bi maa minnu n'olu bolo b'a la a mɛnna u ka faamuyaw ka bɔ a ko la k'olu cɛ ka bɔ yen Keriba k'a di maakura nalen ma ko nin y'an terikɛ ye an jɛɲɔgɔn don an ye bɔsiw d'a ma Keriba ko fana ye o y'a dama ko ye dɛ transition kɔnɔ yala transition a na se ka ɲɛ nin cogo la ten wa Fadili an y'a sama ni ka bɔ le forum kɔnɔ a ka bi bɔli hali an ka foli b'a ye an ka taa kosɛbɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan Isufa min ye bana cɛjugu min ni ale tun yakubayalen don laginɛkaw fɛ yen n'u b'a wele ko Ebola tarata tɛmɛnen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ min ye kɛnɛya soba min ni a bolofara dɔ bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'u b'a wele ko Organisation mondiale de la santé ko u ye maa kelen u ye Côte d'Ivoire ka yira k'a fɔ ko Ebola a yera a la koyi maa kelen in sa ale an balaka dɔ ye ale nalen kura tun don ka bɔ Laginɛ a bɔlen Laginɛ sa ka se i kunda Côte d'Ivoire yan fan kan sa ko fɛsɛfɛsɛliw senfɛ u nana ye k'a fɔ ko bana b'a la bana min ni o tamasiyɛn o bɛ ka tamasiyɛn min yira o tamasiyɛn b'a yira k'a fɔ ko Ebola o de bɔ a la ko ye an balimamuso in sa a si bɛ san 18 bɔ ɲɔgɔn ko la a donna Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ utukalo tile 11 a donnen yen sa o ye ka a dun bɔra Laginɛ de a bɔra Laginɛ dugu min na o bɛ o wele ko Labé kɔni ko n'i y'a jateminɛ a ye sira min boli ka na o bɛ bɛn kilo 1500 ma ka bɔ Labé ka don Côte d'Ivoire kɔni an bɛ don min na an balimamuso in a kɔni bɛ Abidjan dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la yen u bɛ ka fɛsɛfɛsɛliw ko olu tugu a la kosɛbɛ walasa a ka se ka furakɛ walasa Ebola in a kana se ka kɛnɛ sɔrɔ tuguni kunnafoni an y'a bɔ le pays a ka bi bɔlen kɔnɔ babu ɲana Keriba Samake an ka ma welele si Lamine Dembele monsieur le maire ale ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra ale tun bɛ retardé na bi kosɛbɛ siraba cogoyaw dɔn monsieur le maire i ni sɔgɔma ni sɔgɔma koli basi tɛ alhamdulillah denbaya n sira yɛrɛ la ala k'an an tilen yɛrɛ la denbaya bɛ de amina yarabi basi an ye la nba monsieur le maire ale bi min ye Asura ye n'o ye donbaya an ka jamana kɔnɔ Mali fantan naani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ awa Asura ale kɔni o ye san yɛlɛma ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye o ye tiɲɛ ye hali bi fagali tɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ Keriba bɔra an bɔra k'a fɔ sisan nɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ kunun ko an ka jamana kɔnɔ yan fan fɛ halisa wa sɔrɔsi an ka golo ma silen tabaw o binna yen tuguni dɛ lakana jamana kɔnɔ yala tulonkɛ fɛn don jamana kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an tɛ ni ka ɲinɛ lakana ko bi k'a ɲɛsin ko wɛrɛ ma jamana in kɔnɔ o kɛra o bisimila o de y'a to an bɛ to k'a kuma fɔ tuma une quinzaine de morts parmi les femmes parce que don o don mɔgɔw de bɛ sa fagala adamaden bɛ fagala i ko tɔn ni o bɛ jamana min kɔnɔ o jamana kɔni lakanalen tɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye sɔrɔsi de bɛ ka Mali mara an bɛ don min kɔnɔ ko bi i sɔnna o i ma sɔn sɔrɔsikɛ de bɛ ka jamana mara o sɔrɔsiw ka tila ka bin o sɔrɔsi kileraw o tuma la fɔcogo to o la an bɛ min nɔfɛ k'a fɔ ka gɛlɛya saya fagali banbali min bɛ ka kɛ an ka jugu la sagaw ni baw ni misiw bɛ cɛli min kɛ mɔgɔw bɛ dɛsɛ min kɛ ka t'u ka foro la an dun bɛ samiya de la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen de fɔra ko ka na jɔ n taara don min Kuluba an ye nin de fɔ Asimi n y'a dɔn kuma in peut-être a kuma in a ma don a tulo a don fo muso ye n dɛndɛn ka n sɔbɔ a la ko n bɛnna kuma la Asimi i kɛra président de la République du Mali ye n'i kɛra président de la République du Mali ye e kun bɛ kɛlɛkɛ daga de kɔnɔ e ni i ɲɔgɔnna caman mais fanga b'aw bolo la réalité a b'o dɔn bi e bɛ yen ko caman dɔn kosɛbɛ fagali tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala ka saya de kɔ mais fagali an to o souhaité la bilen mais n'an tɛ fagali souhaité mais an ɲɛ b'a la don o don mɔgɔninfinw bɛ ka sa i ko tɔn faga komi tɔn ka adamadenw da k'u fa ka adamadenw cɛtigɛ ka adamadenw jeni ka adamadenw tɔɲɔ sira sugu bɛɛ fɛ maaninfinw bɛ mouvement min kɛra Bamakɔ yan ani Kayi mara ninnu na ani mara dɔwɛrɛw la o tɛ se ka kɛ cɛmancɛ o tɛ se ka kɛ kɔrɔn fɛ faraliya la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ min kɛ yan
haka jan n'an wulila an ka muso b'a fɔ ko gestionnaire diyan n bɛ taa n sen ɲɛgɛn tan tɛ ninnu bolo k'o kɛ bilen o tuuru tɛ o hakilina yɛrɛ t'o la n bɛ si cogo di sini n bɛ kunun cogo di mɔgɔw bɛ k'o jɔrɔ mais n'an b'o girinkajɔ ni pankapuruti la dɔw fana fasa jalen don kɛlɛ ko ka élection kɛ i bɛ taa élection kɛ sagaw ni baw de kunna wa ou bien i bɛ taa élection kɛ su de la yen wa ou bien i bɛ taa élection kɛ kaburudo de yɔrɔ wa bon i ye problème ye nin de y'a to an bɛ ka kuma caman fɔ mais kuma tɛnkun bɛ gosi olu yɛrɛ la olu mun bɛ mara kɔnɔ mara in kana to ka mara in kɛ ko tulonkɛ bon n'i bɛ mara la maraden mago bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye n ka balo fɔlɔ ni n balola n bɛ siyɔrɔko ɲɛɲini ni n ye siyɔrɔko sɔrɔ n bɛ muso ni cɛko ɲɛɲini ni n y'o sɔrɔ n bɛ tila k'a fɔ sisan ko n bɛ denko ɲɛɲini n'o sɔrɔla n bolo n bɛ bonko ɲɛɲini mɔbiliw ni moto kuma bɛ na yen de adamaden yɛrɛ tɛ ka balo mɔgɔninfin tɛ ka balo adamadenw bɛ ka faga i komi siyɛ ka dɔw faga i komi seliba mana seli la yasa bɛ faga cogo min n'a fɔra ko o kuma mana fɔ dɔw bɛ jɔ ko aw bɛ kuma wɛrɛ la k'a donna ta bɔra tan n y'a fɔ ka tila k'a bɔgɔla dɔn kuma la an kana tulonkɛ lakana la lakana n'an y'a la tulonkɛ kɛ dɔrɔn an mago sara an dun ka lakana Isufu ni Keriba an ka lakana na bɛɛ mɔgɔ kura de bolo mɔgɔ min nana k'i ka lakana confier o la k'a kalifa o la ko k'i ka jamanadenw na kisi u ma wolo yɔrɔ kelen u ma mɔ yɔrɔ kelen o ka sira yɛrɛ t'u la jamanaden ka tin bɛ jamanaden yɛrɛ ka lakanabagaw de ka lakana la ni lakanabagaw yɛrɛ kɛra transition kunkun n'a ɲɛɲɛ ye lakanabaga mɔgɔw de kɛra administrateurs ye lakanabaga mɔgɔw de kɛra préfets ye lakanabaga mɔgɔw de kɛlen ministres ye a dɔw kɛlen don CNT kɔnɔ n'a fɔra ko halisa an b'o tuma kelen na o lakanabaga kelenw olu b'a fɛ ka taa politiki bunakun fɛ an dun y'a fɔ ko politiki mɔgɔ u bɛ woloko walakala de n'u ye kuma minɛ k'a f'i ye o ye discours de ye mais o bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye an y'o de lakɔlɔsi san 20 ni kɔ in kɔnɔ Mali kɔnɔ yan an ɲɛngo de la u bɛ min fɔ dabaranin na a n'u b'o waleyala u ka jan ɲɔgɔn na ko Jigijala ani Baji sɛbɛn caman dilanna o de hukumu kɔnɔ k'o da yen ten tiroir kɔnɔ ni bi ni Sogɛli ko k'ala Mayiga bɛ k'a fɔ ko dalen tun bɛ yen k'u bɛn'o lawuli ko assise kɛ mun la an bɛna kow ye kɔ tuguni halisa aw yɛrɛ de ye marafatigiw ye maramafɛntigiw halisa maramafɛntigi tile adamaden bɛ ka faga cogo min adamaden bɛ ka faga tiɲɛ la an tɛ se ka nin faamu Isufu Keriba su dɔ dɔrɔn ne welela ka bɔ Ɲɔnɔ mara la ko dugu dɔ bɛ yen ko Dunkari o tuma la kunun suro yɛrɛ o ɛri o la ko Donkarikaw ta ye dagabawuli ye ko sigitiw ye datu ye mɔgɔ min tun wulila tilegan fɛ k'a bɛ taa ka foro lajɛ u y'o minɛ k'o faga foro la yen ka tila ka na misiw ni sagaw ni baw ni fɛnw dɛndɛn ka taa n'u ye ni cɛ y'i sɔgɛrɛ u la e ye su ye o kɛra Donkari suro ne welela k'a fɔ muso kasibagatɔ bɛ wele la ko ale tɛ ne dɔn a ma suya kan dɔn mais muso b'a kɛrɛfɛ o tun bɛ Bamakɔ yan ne ka contact b'o bolo ko n k'a kuma lase faamaw k'a mɛn Donkari wusulen bɛ kunun o ye wusuli dan ye k'a wusu o ye wusu dan de ye kɔrɔ sɔrɔ donc an ka sabali tileganfɛla u ye mɔgɔw faga foro kɔnɔ su kolen u ye tasuma dali daminɛ mɔgɔw la a bɛ fɔ o de ma ko des individus non identifiés o tigi bɛ se ka individu bɛ se ka kɛ non identifié marafa b'a bolo moto ka k'a bolo mobili ka k'a bolo a bɛ se ka tasuma don a bɛ se ka du ci a bɛ se ka maaw faa a bɛ se ka taa ni saga ye o tuma o ye individu sugu jumɛn k'o tɛ se ka identifié anw ka jamana kɔnɔ ka nin mɔgɔ caman ba nalen to anw ka jamana kɔnɔ maa ba 40 ni maa joli ba anw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ n'a ka maramafɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ ni drone ba anw ka jamana kɔnɔ o voiture blindée b'an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ka taa ninnu ɲɛkɔrɔma tigɛ n kɔrɔ ni aw bɛ waleya min na k'o lɔ yɔrɔnin kelen o de cɛ ka ɲi mais an t'o ye la dɛ u bɛ tagala bagala mariage kɛlaw de ma k'olu faa u bɛ taa ba maa wɛrɛw ma k'olu faa mɔgɔ mun bɛ mɔgɔ faga la o de ye ko k'olu faa an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ faa o de y'a to n bɛ k'a fɔ Asimi n'a nɔlaw ye Sogɛli ko k'ala Mayigaw Maliki Jaw a y'aw kɛcogo dɔn ani a bɛ min fɔ min ma Wake ani Kamara a y'aw kɛcogo dɔn an bɛ tilenni min na ko sisan transition o ye cɛmancɛ fanga de ye a bɛ dilan mun de kama
o ɲininkali le bɛ tɛnku la a dilankun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa jamanadenw ko pouvoir réel tuma n'a bɛ fɔ o ma régime tuma tɛmɛnen olu ye mun kɛ n'a ma bɛn olu tun b'u k'u ɲɛma si mun ma aw k'aw ɲɛ dayɛlɛ k'o jɔ kosɛbɛ olu tun bɛ to ka impunité to ye wa aw k'o ɲɛɲini injustice dun o ka jɔ kuma tɛ mɔgɔ faga ma n'a fɔra ko halisa o mɔgɔ faga kelen bɛ ka kɛ dɔ sigilen bɛ sumayarɔ dɔ de bɛ na e tulo labɛn anw bɛ ka conseil min di e ma radio so la o yɛrɛ tɛ don ni tulo tigɛlen na aw bɛ se k'a taa cogo di anw bɛ ka kuma fɔ a bɛɛ ye de jamanaden ka kisi jamanaden ka balo jamanaden kana faga jamanaden cɛmanni ni musomanniw ka balo ni min bɛ sa i ka sa ala ka saya bon dɔwɛrɛ fana bɛ yen o fana da donnen don o ye ministère de la santé Isufa Keriba o fana ye barawu de ye jamana kɔnɔ don o don olu bɛ tugu ka hakɛ dɔ fɔ ko o mɔgɔ ye nin bana sɔrɔ bɛ nin ka sɔrɔ ninnu tɛ yen mɔgɔw tɛ ka sa la wa ka sɔrɔ ninnu tɛ yen mɔgɔw tɛ bana la wa donc u bɛ kɛlen don k'o fana kɛ wari ɲini sira ye bon ka an ka lakana fana kɛ wari ɲini sira ye Isufa tiɲɛ la nin kelen bɛ ko y'an bolo jamana kɔnɔ mais Bamakɔka o t'a dɔn yɛrɛ ko fiɲɛ cira min mana kɛ minisiri ye o fana t'a dɔn ko fiɲɛ cira min mana kɛ institution dɔ ɲɛmɔgɔ ye o t'a dɔn ko fiɲɛ cira jamanadenw aw fana b'aw sigilen to an bɛ k'aw tulo sɔnni ka éveil de conscience kɛ ka aw la kunun k'a fɔ aw ye n'i bɛ mara kɛ i bɛ mɔgɔninfin de mara i tɛ saga ni ba mara la n'a ma ɲɛ k'i bɛ adamadenw mara u balolen de bɛ mara mɔgɔ si su tɛ mara n'an fɛn fɛn tun bɛ kaburu kɔnɔ an tɛ se ka nin fɔ o donc ka sabali mɔgɔ faga nin dɔ ka k'a la a ka jɔ a ka jɔ jelibɔn ka jɔ awa leader religieux mun b'a fɔli la jelibɔn ka jɔ u kana kɛ ten ka t'i sigi ten dɔrɔn ka taa sigi ka taa négociation kɛ olu ka jija jelibɔn ka jɔ jelibɔn ka jɔ fantan naani bɛɛ fɛ Mali la anw mago b'o de la mais ka to toujours adamaden bɛ ka faga adamaden faga cogo yɛrɛ tɛ ɲɛɲinina k'o dɔn bilen Isufa k'a kɛ dɔrɔn k'a kɛ cɛtiribɔ ye vraiment u ka dɔ bɔ o ko in na Isufa an bɛ min nɔfɛ bi k'a fɔ maliden cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba o ye nin de ye a ka sabali mɔgɔninfin saya tɛ se ka kɛ tulonkɛ ko ye voilà monsieur le maire an y'a ye kunnafoni sɛbɛnw y'a fɔ bi an m'an ko min an m'an jamu sabula min ye an yɛrɛ ka golo masilen tabaw ye n'a fɔra ko jamana bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu san k'a d'u ma a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn tɛ yen kɛlɛkɛminɛn tɛ yen ka taa ye olu fana b'o feerela jalisiw ma u b'a feerela a tɔgɔ ye di autodéfensiw ma a bɛ maa siran sago ye k'a bɛɛ kɛ wariko in ye 3,500,000 o de bɛ a bɛ feerela hali jalisiw ma o cogo de la ten jumɛn bɛ feere ten marifa Isufa Keriba n bɛ kuma min f'i ɲɛna nin tɛ bi kuma ye ko n fa an bɛ ka fɛn caman fɔ an bɛ ka mɔgɔ hakili lajigin de ye n'o tɛ karamɔgɔ u bɛ carburant yɛrɛ feerela o golo masilen tabaw yɛrɛ awɔ carburant bɛ feere an bɛ nin bɛɛ kalama o mais seulement a fɔr'u ɲɛna k'u ka anw de gɛrɛ u la comme des vrais conseillers an tɛ se k'a ye mɔgɔ min bɛ régime kɔnɔna na n'o tun bɛ sɔnna nin ko ninnu ka kɛ a tile rɔ o mɔgɔ kelenw ka tila ka taa kɛ aw ka conseiller o a tɛ na nin f'i ye o a t'a f'i ye dɛ ko caman de tun bɛ ka kɛ golo masirilen tabagaw fɛ mun bilara ka taa kɔrɔn fɛ mun bilara ka taa cɛmancɛ o ɲɛdɔnnaw parce que mun b'a kɛ a bɛ min ɲinina ani min ka kan n'a ye o tun tɛ ka k'a ye u y'o de fɔ dɛ a kan ka min sɔrɔ o tɛ kɛla ye n fa a kan ka min sɔrɔ balo rɔ o tɛ kɛla ye ji t'a bolo fɔn t'a bolo maramafɛn min b'a bolo o fana kisɛw bɛ banna o nin bɛɛ fɔra yan maramafɛn min b'a bolo ale min kan ka lakana kɛ jugu mana bɔ o ta kisɛ bɛ munumunu a kamankun de la ou bien ka dɔ munumunu a cɛ rɔ a bɛ taa kata e dun ta ye paw ye donc maintenant dɔw ko de kama olu bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ cogo min ka dumuni kɛ olu y'o laɲini kɛ a fɔra dɛ bi tɛ dɛ depuis 2012, 2013, 2014 o ko in bɛ sen na o mais sani bi ka se a ko bɛ sen na mais k'a bɔ kɛnɛ kan k'a bila journaux kɔnɔ ka tila k'a bila réseaux sociaux kan o de nana ni nin waleya ye ko vraiment a bɛna kɛ baara ye jamana lakanabaga mun taara olu dɔw fana bɛ k'i ɲɔngiri ka ko dɔ kɛ carburant bɛ feere citerne carburant min bɛ taga la ko ni ko wusula k'u ka u yɛrɛ tɔpɔtɔ ka mobili ta ka bɔ yɔrɔ dɔ ka taa yɔrɔ dɔ n'u ɲɛ b'a la fanga min bɛ kun na o fanga mago t'u la Ibrahim Boubacar Keïta tile wasara t'u la u b'a fɛ dɔrɔn i ka sa Cɛbilen Dramé yɛrɛ tun bɛ su compter yan anw yɛrɛ bɛ su compter la
ni sara nombre bɛ fɔ groupe caman bɛ wili ni mɔgɔ sara an ye nombre compter a fɔ mɔgɔ ba jɔ hakɛ ko fagara i bɛ ka tile kɔnɔ mais an y'a ye olu yɛrɛ de ko anw de bɛ fagali balili la n'anw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko tɔn mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn nous condamnons par la dernière énergie nous condamnons par la dernière rigueur o y'o bannen hali e su bonda la dɔwɛrɛ tɛ yen dɔrɔmɛ 20 kɔ o de bɛ taa la di la ka tila ka Yabma balo mɔrɔbɔrɔnin 2 d'i ma n'o ye 100 kilo bɔrɔnin 2 ye a banna souvent n'o kɛra anw t'a kɛ ni bi cɛ anw ma deli ka mɔgɔ y'an ka so depuis 2016 n'an dɔgɔkɛ sara ani ministre mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni bombe explosé la n'a ye ka a n'a ka mobili bɛɛ furu Yabma b'a la fo an taara sogobu tɔmɔ Yabma b'a la k'a taa o de ma fo bi o sɔrɔsi kelen ma bɔ ministère de la défense kɔnɔ ka se an ka so bi ne dɔgɔkɛ 3 de sara nin ko in na de 2012 à 2016 mɔgɔ 3 min tun bɛ don cɛncɛn na k'a nuni nabɔ o y'o sɔrɔ don min u ko o kɛra ka ATT to fanga la yan ko weleli kɛ bi de i ka kuma laban ye u b'i wele n fa karisa i ka mɔgɔ de ye nin ye bon an y'a ye su in na o tuma la i n'a ka kuma laban de ye nin ye n'a tɛna kuma bilen jamana in o ma an m'o ye bilen o kɔfɛ min fana fɔra nin ye o ye 3nan ye min ye Amadu Aya ka ko kɛ don su ye kelen fana sara Kuluba ye o tuma anw ka du sɔrɔsi 3 bɛɛ de sara nin ko in na n'a b'a fɔ a ma ko crise ko multidimensionnelle Gallo a créera de une crise qui a été créée par le régime d'antan bɛɛ b'a kalama crise de créera ko mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ caman b'a faga o tuma la ne bɛ jɔnjɔn d'i ma n'i ye mɔgɔ caman b'a faga Mali ko kuma min bɛ sen na on va créer une nouvelle république qui est à côté du Mali o de tun ye Azawadi ye république arabe islamique de l'Azawad c'était ça o de tun y'a jukɔrɔko ye an ye nin sɔrɔ tubabu bara a dilanna yen de jɔn y'a dilan jamana kuntigi de y'a dilan jamana kuntigi ni jɔn le ministre des affaires étrangères Boubé Soumaïl Boubé Maïga était au courant le ministre de l'intérieur était au courant le ministre de la sécurité était au courant kuma jɛlen don tous ceux qui ont fait le ministère de la défense olu man ka sigi transition laban ta in kɔnɔ ka o bilalen to ten olu fana bɛ jamajamaniw yɛrɛ ma tous ceux qui étaient ministre de la sécurité u bɛɛ kan kana bɔgɔ jeni ka k'u da yɔrɔ ɲininka aw bɛ sɔn cogo di mɔgɔninfin ka faga ka tila k'i sigi i ka sumaya yɔrɔ i den ma faga i muso ma faga i dɔgɔnin ma faga i balimakɛ ma faga o de y'a to n y'a fɔ muso ye n bɛ sa o musow nɔfɛ mais aw faw de fagara k'aw kɔrɔkɛw faga k'aw balimaw faga k'aw nimɔgɔkɛw faga k'aw cɛw faga k'aw yɛrɛ badenw faga o tuma la musow aw man kan ka sigi ka ko ninnu lajɛ ten voilà du dɔw kɔnɔ Isufa Kati mara la ani kan dɔw kɔnɔ musow dɔrɔn de bɛ kɛ ten Isufa Keriba mɔgɔ dɔw bɛ du dɔw kɔnɔ bi a bɛɛ ni Ala taala cɛ fa bɛ ɲini ka na du la parce que lu lamarabaga bɛɛ sara n den sara n cɛ salen don n kɔrɔkɛ min tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o fana sala o tuma la n denkɛnin kelen min bɛ yen o fana taara u y'o bɔrɔtɔ nin bɛɛ bɛ yen n'an bɛ tila k'o ko kɛ i b'a ka to k'i jɔ dɛ k'an b'a o ni fɛn dɔ lajɛ ko démocratie qu'est-ce que c'est que la démocratie je les défie tous ceux qui sont passés dans les ministères tous ceux qui ont passé dans les grandes institutions ne Sidi Lamine Danbele de b'aw k'aw défier si vous connaissez qu'est-ce que c'est que la démocratie peuple a fɔra o de ten mais n'a fɔra ko peuple aw yɛrɛ tɛ peuple jate la peuple ye jɔn ye de jamanadenw tɛ wa mɔgɔ ko ka hinɛ Mali la i bɛ hinɛ peuple de la Mali bɛ ye wa Mali ye mɔgɔninfin de ye wa n ko adamadenw de bɛ Mali kɔnɔ donc an bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'a kɛ Ala ni kira kama maaninfin faga min bɛ ka kɛ Asimi i k'a kɛ Ala ni kira kama Maliki Jaw a k'a kɛ Ala ni kira kama aw ka bɔ aw ka hakiliw kɔnɔ an ka mɔgɔ faga jɔ Sogɛli Kokala ma i k'a kɛ Ala ni kira kama an ka mɔgɔ faga jɔ Usumani Maran Serifu Ayidara a y'a kɛ Ala kama mɔgɔ faga nin ka jɔ Mamatu Diko a y'a kɛ Ala kama mɔgɔ faga ka jɔ Mbuye Serifu Ɲɔrɔn Asrafu Sarafa a y'a kɛ Ala ni kira kama mɔgɔ faga ka lalɔ a ka bɔ politiki minɛn kɔnɔ mɔgɔ faga de man ɲi an ka kɛlɛ b'o de nɔfɛ n'i y'a ye hali mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko transition
dɔn kana tɛmɛ a dama kan hakilina mun nana n'o ye o ye de mɔgɔ de bɛ ka faga ko kuntan kelen min bɛ ka kɛ régime na o bɛ ka kɛ o kala jɔ kɛ o ma taa to bolo wa kunɲɔgɔn kelen dɔrɔn i bɛ se ka sonba bɛɛ minɛ kunɲɔgɔn sabanan tɔw b'u yɛrɛ ɲini i bɛ frontière bɛɛ datugu kɔsɔbɛ sɔgɔma fa o tuma la min bɛ panta buruti la ko n ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye e dun ye kunun kɛ i ye tiɲɛli kɛ i ka sababu la dɔ sara dɔ fagara i ka sababu la sɔrɔsiw binna i ka sababu la denmisɛnninw sara fagara ni olu bɛɛ bɛ yango kan fɔ la olu de bɛ reçoit la radio sanfɛ olu de bɛ ka reçoit télévision na olu de bɛ ka kɛ mɔgɔbaw ye jamana kɔnɔ ils sont toujours là pendant plus de 20 ans en train de prendre ce pays là en otage o tuma la jɔyɔrɔ bɛ d'olu de ma anw tɔw ni jɔyɔrɔ man kan Yusufa Keriba e ni jɔyɔrɔ man kan aw man kan ka taa jɔyɔrɔ bala aw ni ala kɛra cɛ jamana bɛ taa min bɛɛ ka taa kɛ dɔrɔn ko wayi ko nin de ye politique mɔgɔ ye o tuma la anw bɛ min na nin tɛ politique ya c'est une politique mais une politique qui est la vraie politique parce que qui défend le peuple de b'a to fɔlɔ o bɛ kɛ n'o tɛ e bɛ mun dilan n'i y'a fɔ ko je suis gouvernement tu gouvernes qui c'est pas les cadavres tu es gouvernement, tu gouvernes qui? Je suis directeur. Tu es directeur pour qui? Il est ministre qui a fait ma Azan. Je suis le président d'une institution. Ibe John Kuna. Avec ma kelen lolen flé. Avec classique on là. Ni bousboudi ni tribe. Avec yala yala. En kun chileu. En savon. En sigilé. Keribabi jolen toroja. Ou ya ubula bako a ni l'école maîtrise ni min filɛ nin ye sigilen ninnu ye yabuma b'a la l'école de ye n'i y'a kɛ l'école maîtrise parce que mɔgɔw bɛ yen mais n'a kelen kelen bɛ yaala la ye i kun ka ci i kana da kɛli ma dɛ i kunkolo ka kɛ kuranɛ ye ou bien i kunkolo ka kɛ encyclopédie ye o tuma la u b'a fɔ ko cɛ dɔ jɔlen filɛ classe kɔnɔ a tɛ fɔ ko maîtrise dɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn a ye maîtrise dɔn de don donc n'i y'a mɛn gouvernement il y a des gouvernés n'i y'a mɛn président il y a des gouvernés n'i y'a mɛn institution il y a des gouvernés vous gouvernez qui? Le peuple malien. Le peuple malien. Mon ami la chatribo kana ko fengele mamblo ko e Mali. Mali de ne bi bolo. Ni be Mali de ne joro. E ta Mali de ya. Chatribo ka ko Mali de bambulo. Mali bambulo mi. Mali tiga unyana ya. Hali suron globe dola. Ube be ki ko Mali ko. Mali ma ti ke to ministre de la défense. Premier ministre ya. Amagia. Kabola kala ke premier ministre. Ka ke ministre des affaires étrangères. Et essayer to kero be yo. Mali tira. Fanga tigi mana fo ka kada cogo ma aw bɛ sɔn ma président mana fɔ ko min kɛra aw bɛ sɔn ma ministre mana fɔ ko min kɛra aw bɛ kɛ aw ye mun jamana ni ye mun jamana sugu ye e jamana ɲɛmɔgɔ minnu ye fanga yɛlɛma kɛ olu fana bɛ k'o mɔgɔ kelen ma nɛmu o bɛ yɛlɛma san bɛɛ jamanadenw ta y'a yɔrɔ kasi de anw ta y'a yɔrɔ don o don sudon de anw ta y'a yɔrɔ don o don an ka maa tununa porté disparu on ne sait pas là où il est parti il est où il est peut-être dans une des frontières entre Burkina Faso entre Algérie entre Niger, Mauritanie, on n'en sait plus où se trouvent nos parents, où se trouvent nos femmes, où se trouvent nos enfants. Kamani vous faites Mali rekonobi, n'a bora Bamako ni Ségou ni Yab Mabala Kulukoro Rondoko, ani Kai, Dugu bɛɛ ja tigɛlen don ka an mana wuli ko terroriste tɛ décortiquer an mana wuli ko djihadiste tɛ décortiquer aw kɔni bɛ dɔnkilida la don o don kana sigi jabaranin na ko i bɛ baara la i ka baara kɛ n'o bɛ min alami n'an baara nin la an bɛ balo ko ni fɛn tɔw ɲɛ o jala min yɔrɔ la ko des individus non identifiés ne tɛ sɔn o de ye problème min ye o de y'a politique monsieur le maire an y'a ye waati kɔnɔna la maa dɔw fana wulila k'u ka dɔ fara transition kan dɔ fara transition kan a dun a caman ye opportuniste de ye u tɛna nin hakilina ye dɔ bɛ fara kan ni min ye transition yɛrɛ nana a ye mun kɛ bi dɔ bɛ fara kan ni dɔ kan ka fara kan a ma se fɔli ma o an b'a ye de ko dɔ kan a kɛwale u ka i ye min fɔ nin ye Isufa u ye ne yɛrɛ wele k'an bila a podium sanfɛ an kɔrɔkɛ bannen don paix à son âme Tolo le maire de Tomorobougou ale banna o don an kɔrɔkɛ don an ka entraîneur kɔrɔ donc ne ye kuma u ye kuma sɛmɛ ne la ko ni n bɛ se ka dɔ fɔ n ko mun de bɛ yen fɔlɔ ko prolongation de transition n ko kɛtɔla de don waleyaw de b'o kɛ n y'o fɔ u ye dɛ waleyaw de b'a to a bɛ prolonger kɛwale a yɛrɛ ye kɛwale ni mɔgɔ min y'a fɔ ko n b'a dan kalo 18 na
e tɛ se k'o nɛn tigɛ k'o bɔ a da la wa a y'a ta ni hakilina min o bɛ yen n'a ko k'a b'a baara kurun k'a bɛ 18 ma a b'a kɛ o tuma la mais ni waleyaw y'a walankata ka tɛmɛ 18 an bɛ taa dɛ an bɛ taa dɛ o fɔra t'i bolo dɛ président bɛna la ka san 5 kɛ k'i sago kɛ adamadenw na maliden kelen dɔw bɛ wulila k'i gɛn an na yan ko a nali ma san 1 bɔ fɔ a tɛ kɛ la dɔw b'i gɛn mɔgɔ la a nana sisan de a wari min sɔrɔli daminɛ o san 1 kɔnɔ san 5 mɔgɔ bɛ se ka mun de kɛ ko wa ye san 5 a y'a to yen sa a ka mandat 2 kɛ an fana k'o de la n'o de don a y'a to transition fana ka nin mandat tɔ kɛ mais transition kankari gɛlɛn gosilen b'u ye mun de don a ye baarakɛminɛnw bila minɛn kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se baara min na aw bila a kɔnɔ forokofɔlɔka min b'a kɔnɔ n'o détectera ka ban kalo 10 ni kɔ in kɔnɔ aw bɔ yen o de fɔra transition jɛlen don a temps kɔnɔ an t'a fɛ mɔgɔ ka faga bilen n t'a mɛn muso kɔ cɛ ka tigɛ k'a den tigɛ a kɔnɔ muso kɔnɔma an kana mɛn bilen ko du binna mɔgɔ kan an kana mɛn ko bin kɛra dugu la dɔ ma kɛ kɔrɔ kunu wa walahi o ma kɛ kɔrɔ kunu donc ale ta ma kɛ kɔrɔ kunu ɲɔno mana la donc c'est pour vous dire que an bɛ nin bɛɛ de kuma la mais opportunistes b'a la dɛ dɔw bɛ yen olu ye kule ɲinaniw de ye nɔnsi ni yan couleur ɲugu n'a ye e ye fini min bɛ ka na o tɛ bilen ye wa a b'i yɛlɛma k'i kɛ bilen kɔrɔni n'a ye kiriba ye sogola b'o kana a b'i yɛlɛma k'i kɛ sogola ye n'a ye awo ye juguma b'o kana a b'i yɛlɛma k'a farikolo kɛ jugujuguma o cɛw bɛ yan o musow bɛ yan an b'o dɔn o tuma la ne n'olu kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ a podium sanfɛ dɛ o la a fɔra ko ne tagalen ko mɔgɔ wɛrɛw nana mais ne ye mɔgɔ mun sɔrɔ a sanfɛ o ye Gandhi ninnu ye ani Yakumaba b'a la kamalen ni n'a bɛ fɔ a ma ko maliyɛn tukuru a ma lamu olu mɔgɔw tun bɛ yen ani k'o fara journaliste caman kan ani a bɛ fɔ kamalen min ma ko Tayiruba n b'o lɔn depuis 2012 ko PAM fo sisan an ye EMK kɛ o fana tun bɛ yen Galamani Sɛmɛlo la ani muso min bɛ yen ko sɔrɔsiw ka fagali cayara ale den n'a cɛw sali cayara olu de tun bɛ yen kuma Galamani Sɛmɛna ne la ne ye président association jigiya vice président de l'ATI Alliance pour une transition intelligente et réussie. Nin fana kuma nin y'a intelligent ma yɔrɔ dɔ de ye. An tɛ pressé ka taa di waraw ma u ka taa an kun. Kosɛbɛ. Donc an b'a fɛ k'o. Monsieur le maire waati la ka waati kunna la. Ala bɛ foli ani kumakan wa. Aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni na. Ni Ala sɔnna. Foli b'an bɛɛ lajɛlen ye. Kosɛbɛ. Ka karamɔgɔ Surumani fo. A bɛ fo. Ka Jarakɛ fo. Awɔ. PMI baarakɛla ɲɛmɔgɔ fo ka na taa bila laban na k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Wa salim monsieur le maire an b'i yɛrɛ fo an bɛ waleɲuman dɔn Keriba. Balabala foli ka tɛngun bɛɛ lajɛlen na an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli di an ka musokɔrɔba ma a bɛ fo Aja Sado Tarawele ale filɛ nin ye Maɲanbugu n ti ala kosɛbɛ ka madame Mayiga Kajatu Bankura fo trop a bɛ fo Urisi ale filɛ nin ye hippodrome na an bɛ foli s'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min na wagati y'an tan tɛgɛ walahala an bɛna Bamakɔ fo Faransi an ka foli ba ye madame Sidibe an ka foli ba ye kosɛbɛ Bakuma Sidibe an ka foli ba ye bi sɔgɔmada in na madame Jara Jɛnɛbu Jara an ka foli ba ye kosɛbɛ monsieur Jara an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen Lafiyabugu sigi la foli belebele ka tɛngun e kalo k'a fɔ commandant major Dawuda Danbele n ka foli ba ye Mamadu Sila l'enfant produit de Maraka n ka foli ba ye kosɛbɛ ka foli tɛngun ayiwa Modibo Kuli Keyita a n'a ka denbaya an b'a fɔ ma bonne arrivée Murankɛ a sera yan sisan an ka foli ba ye kosɛbɛ k'a k'i hakili to denmuso la Mamudu Ture balabala foli ka tɛngun e kalo k'a fɔ Sɛn Burama Tarawele a n'a ka cɛdenw na bi ne kɔrɔkɛ Kɔnpol Obanga n ka foli ba ye ne baw n ka foli b'u ye sɔgɔmada in na ba Tabarali ba Jɛnɛba Njayi n ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka foli di an kɔrɔkɛ ba Mohamed Sani Kone a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na micro juru Yusu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele aw k'an bɛn sini inchallah bi ta an b'a ɲɔngiri yan